بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Ala tɔgɔ ye, diɲɛ hinɛ labɔlen tigi, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Nin ye Suratul Mursalati ye, fiɲɛ labilalenw kɔfɔ sura, Kurana sura 77nan. A jiginna Maka, aya 50. والمرسلات عرفا. N kalina fiɲɛ labilalenw la minnu bɛ i n'a fɔ so jegisi. فالعاصفات عصفا. N ye n kali fiɲɛ cikan gɛlɛnw na cikan gɛlɛnya la. والناشرات نشرا. N ye n kali fiɲɛw la minnu bɛ sanji jɛnsɛn jɛnsɛnni na. فالفارقات فرقا. N kalina ayaw la minnu bɛ kitiw farafara farafarali la. فالملقيات ذكرا. N ye n kali malɛkaw la minnu ye kerunnibaw ye ko sumali la. عذرا أو نذرا. Lujuratigɛ kosɔn walama bagabagali kosɔn. إنما توعدون لواقع. Fɛn min lahidu bɛ ta aw ye, walahi, kɛfɛn don. فإذا النجوم طمست. Tuma min na ni lolo n'u tusura. وإذا السماء فرجت. Tuma min na ni sankolo n'a cira. وإذا الجبال نسفت. Tuma min na ni kulu n'a karikarila. وإذا الرسل أقتت. Tuma min na cidenw n'u ka waati sera. لأي يوم أجلت. Ka na don jumɛn de ye, don min ni a ko kun sumayara? ليوم الفصل. Ka na faranfasiya don ye. وما أدراك ما يوم الفصل. Mun de ye e ladɔnniya jumɛn de ye faranfasiya don ye? ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiya baw ye. ألم نهلك الأولين. Yala a fɔ anw ma fɔlɔmɔgɔw halaki wa? ثم نتبعهم الآخرين. O kɔfɛ an y'u labato ni labanmɔgɔw ye. كذلك نفعل بالمجرمين. An bɛ nin cogoya de kɛ jugumakɛlaw la. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiya baw ye. ألم نخلقكم من ماء مهين. Yala a fɔ anw ma aw da ka bɔ ji de la wa, min ye ji laafulen ye? فجعلناه في قرار مكين. N'an y'a kɛ sabatiyɔrɔ la min tangalen don. إلى قدر معلوم. Ka taa se waati ma min dɔɔnin don. فقدرنا فنعم القادرون. Anw de sera sebaa ɲɛya n'o kɛra anw ye. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiya baw ye. ألم نجعل الأرض كفاتا. Yala a fɔ anw ma dugukolo kɛ kafoba ye wa? أحياء وأمواتا. Ɲɛnɛmaw la ani suw la. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. An ye kɛli kɛ a la kulujan sabatilenw na minnu ka jan kosɛbɛ. An ye aw lamin ji la min ye ji duman ye. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiyabaw ye. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. A ye tɛmɛ ka taa fɛn ma, fɛn min ni aw kun kɛra n'aw bɛ kalontigiyali kɛ n'a ye. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب. A ye wuli ka tɛmɛ ka taa suma ma, suma min min ye bolofara saba donkɛ ye. لا ظليل ولا يغني من اللهب. A sumalen tɛ, a yɛrɛ tɛ kariya kɛ ka bɔ tasuma ma. إنها ترمي بشرر كالقصر. Ale a bɛ kerunni kɛ ni taamɔɲɛ de ye i n'a fɔ sangaso. كأنه جمالة صفر. A bɛ i n'a fɔ o min filɛ nin ye, ɲagamɛ de don min ye ɲagamɛ finw ye. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiyabaw ye. هذا يوم لا ينطقون. Bi ye don de ye u tɛ kuma don min na. ولا يؤذن لهم فيعتذرون. Jɛn tɛ d'u ma n'u bɛ lujura tigɛ. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiyabaw ye. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. Nin de ye faranfasiya don ye, an ye aw dalajɛ ani mɔgɔ fɔlɔw. فإن كان لكم كيد فكيدون. Ni dabari kɛra aw ye, a ye n dabari. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiyabaw ye. إن المتقين في ظلال وعيون. I k'a dɔn k'a fɔ ala ɲɛ siranɲɛbaw, o bɛ suma de la ani jiɲɛ. وفواكه مما يشتهون. Ani nɛgɛmafɛn kabini fɛn na u yɛrɛ bɛ min nɛgɛ minɛ. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. A ye dumuni kɛ, aw k'aw min nɔgɔya la nin fɛn sababuya ye n'aw kɛra n'aw b'o baara. إنا كذلك نجزي المحسنين. Anw masa taala, anw bɛ ɲɛnikɛlaw sara nin cogoya de la. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiyabaw ye. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. A ye dumuni kɛ, aw k'aw damuta dɔɔni, aw ye jugumankɛlaw de ye. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiyabaw ye. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. Tuma min na n'a fɔra u ye a y'aw kunbere minɛ, u tɛ sɔn k'u kunbere minɛ. ويل يومئذ للمكذبين. Bɔnɛ ni ɲangata o don, o bɛ lahara kalontigiyabaw ye. فبأي